aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Balmao aya fo tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire ka an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service
jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya.
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. fo cogo ɲuman na min ye biennale ye ale tile 4nan ye bi ye kabini sibiri tɛmɛnen an b'a ko kan yan alamisa tɛmɛnen an b'a ko kan yan tɔn kɔni bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye sɔrɔ Buguni ale ye maaw dabali ban kosɛbɛ sabula Bugunikaw nana ni denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw ye olu y'u bila u filani dɛbɛ la nka fala ye bi koba bɛ dugu la min ye AES ye ale ka sigiko filanan n'o ye jamanakuntigiw ye o baara kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na an na an da don la Coupe d'Afrique Marokokaw fɛ yen fala ye Marok doncogo ɲɛna ka tulon na dɛ 2 ani fu ka taa se Kɔmɔrikaw olu ma min ye masakɛ denkɛ ye golokasigi n'o ye Mulayi ye ale yɛrɛ de tun bɛ kɛnɛ kan ye FIFA ɲɛmaa o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Kɔmɔri yɛrɛ jamanakuntigi ma maa minnu sera ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ Chambre de commerce Sɛkili Sabasiri o daminɛna min ye Aruna Kante n'an bɛ lajɛlen wele ko commandant ale y'i kanbɔ k'a ka cɛbɔya baaraw k'olu sigi sen kan Maju Sɛnpara ale fana bɛ labɛn na a n'a nɔkamaw yaasa ka se ka Maroba ɲɛwokelen k'o kɛ zen na min ye Chambre de commerce ye ale baara kɔnɔna na nin y'an donkan ye ka Tumutu n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo min ye bi sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ Sare Kenakaw olu fo min y'u ka dugutigi ye k'ale fana fo min ye nin waati na an ka kunnafonidila dɔw fana olu fana sigilen don nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu kɔnɔna na yan kin min na sa an n'o kin to tɔgɔ to yen sabula u ka kin na maaw an b'o fana fɔ fala ye bonya an b'a fɔ ko Tumutukaw ni ce nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na k'an to Tumutu Al-Bilal Al-Sudan waliden ladon ani maaden ladon. Fala ye bi ye jɔnjɔn don ye bi ye layidu tale timɛli don ye bi ye min ye layidu minnu waleya minnu bɛ yen bi n'olu kalifara Asimi Goyita la Nizɛrikaw fɛ yen o don ye bi ye kɛnɛ wasale kɛnɛ fɛrɛle kɛnɛ min tɛna kɛ damayira kɛnɛ ye waso kɛnɛ tɛ nka n bɛ se min na o yirali kɛnɛ don ka kɛ ni maaw ka danaya ye AES sigi waati u k'a ma ko Liptako Gourma k'o traité o fasirila Bamakɔkaw fɛ yan kabini min ye septembre kalo tile 16 san 2000 ale ni 23 san Mali Burkina Niger u y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a yira sa k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ sɔrɔ Bamacɔlen du ka wale kɛbaaw la miirina in bɔra sɔrɔdasiw yɔrɔ k'a sababu kɛ jamana ɲɛmaa minnu bɛ ni jamana saba kunna bi a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi ye baara nana kɛ ni o sariti ye ka hakili jagabɔ kɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ta k'o kelen tɛ ko in bɔ ko ye ko fɛɛrɛ wɛrɛ ka sɔrɔ yaasa baara ale bɛ se ka ŋunanfan cogo min o la sa u bɛnna ko kan ka jateminɛw kɛ jamana saba in ka ɲɔgɔn sɔrɔ salon ko min ye Nizɛrikaw fɛ yen juye kalo o tile 6 o kɛnɛ kan sa baara belebele minnu tun bolodalen don u bolo u ko yaasa ka se ka ko ninnu don ko ka di a tigi ma sabula ŋaniya miiriya fɛɛrɛ maa min bɛ yen ni e y'a ko bɛɛ lajɛlen ta ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka ɲɛsin tɔw ma an ka ko di kotigi ma fala ye
min ye général d'armée Asimi a waati colonel kundo ale sugandira ayesi ɲɛmaw fɛ k'a ka san kelen kɛ fala a nana wolo san kelen ale ni kalo 6 la baaraba minnu kan ka sigi sen kan ayesi kɔnɔ u y'o dan tigɛ nizɛrikaw fɛ yen mun ni mun kan ka kɛ Asimi fɛ min y'an ka wolo masiri tabaw ye k'olu bɛndɛgɛmɔ k'u don kulu kelen kɔnɔna na k'a fɔ o ma ko min ye force unifiée jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara la k'o se k'olu kɛ min ye yiriwali kuntalajan ye k'o fɛɛrɛw sigi sen kan bi ni jamanakuntigi 3 mana na cun Bamakɔ kɔnɔna fala ye yɛlɛmaba minnu kɛra Asimi tile kɔnɔna na u na t'olu dɔw lajɛ o ye banki ye o ye arajoso ye o ye fana min ye kunnafonidi baaraw olu kɛcogo ɲuman ye o maaw yɛrɛ caman sugandira min ye ba joliba bankankun kan bi général d'armée Abdramane Chani ale kɔnɔnen don ka taa fara min ye capitaine Ibrahim Traoré kan n'u sera Bamakɔ kɔnɔ waati min na sa u mana kunbɛn lajɛ ale dayɛlɛli yanni o cɛ u na munumunu Bamakɔ wocɛw kɔnɔ fala ye min ye ACI kɔnɔna na u bɛ taa ye ka taa banki belebeleba in ka taa ale kurumbo kari banki in ale jɔyɔrɔ kan ka bon kosɛbɛ baara min kan ka kɛ ale kɔnɔna na o fana darawuli ka bon san 5 nata in na baara minnu bɛ se ka kɛ banki in kɔnɔna na ka kɛ ni Asimi ale ka laɲini ni jamana ɲɛmaa tɔw ka laɲini ye u na o kuma fana fɔ a yɛrɛ fana k'a fɔ ko min ye baara in fana senfɛ min ye télévision so min sigira Asimi olu na sigi o fana na taa lajɛ Asimi ka waleya kɔnɔna na fala ye n'o y'a ka ɲɛmaaya kɔnɔna a yɛrɛ k'a fɔ sa min ye passeport ye o sɔrɔla carte d'identité biométrique sera ka sigi sen kan wolo masiri tabaw ka sigi sen kan wa kunnasini ko min ye AES yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ministre ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baara kɛ a siɲɛ fɔlɔ AES bankun kan o fana kɛra Bamakɔ an bɛ taa ye jamanakuntigi yɛrɛ ka maaw ye jaa min sɔrɔ ka d'a ma an k'o filɛ. Un profond sentiment d'honneur et de responsabilité que je prends la parole aujourd'hui à ma qualité de président de la Confédération AES à l'occasion de l'ouverture solennelle de la première session confédérale du Conseil des ministres de l'AES. Nos 3 États, confrontés à des défis similaires, tant sur les plans sociopolitiques et économiques, ont fait le choix souverain de mutualiser leurs efforts, l'objectif étant d'apporter une réponse globale et coordonnée aux grands enjeux nationaux et transnationaux afin de bâtir un espace stable et apaisé, favorable au développement et au plein épanouissement de ces populations. Le traité portant création de la Confédération des États du Sahel, AES, adopté à Niamey le 6 juillet 2024, a formalisé le cadre de cette nouvelle alliance en définissant les fondements et objectifs à réaliser en matière de défense et de sécurité, de diplomatie et de développement. La session qui s'ouvre aujourd'hui revêt à ce titre une importance particulière. Elle est à la fois inaugurale et préparatoire à la tenue de la 2e session du Collège des chefs d'État de la Confédération prévu ici même à Bamako le 22 et 23 décembre 2025. Mesdames et Messieurs, la composition de cet organe qui regroupe les ministres en charge de la défense, de la sécurité, des affaires étrangères et des questions de développement démontre toute son importance dans le chemin institutionnel de la Confédération. Les points inscrits à l'ordre du jour de cette première session confédérale du Conseil des ministres sont nombreux et portent sur des domaines de grands intérêts pour le futur de la Confédération. En effet, il vous sera demandé d'examiner certains documents, notamment le rapport d'activité sur la mise en œuvre de la feuille de route de l'A1, les projets de protocole additionnels devant régir chacun des 3 piliers, ainsi que les sessions confédérales des parlements. Il vous reviendra également d'approfondir les réflexions sur les acquis et les perspectives de cette alliance pour diligenter la réalisation des objectifs du traité conformément aux orientations du Collège des chefs d'État, et particulièrement en matière de sécurité, de développement et de renforcement de notre position
sur la scène régionale et internationale. Mesdames et Messieurs les ministres, l'examen des différents projets de protocoles additionnels est une étape indispensable à leur adoption au cours de la deuxième session du Collège des chefs d'État. En complétant l'architecture institutionnelle de notre Confédération, ces projets de protocoles additionnels vont nous permettre de bénéficier d'un cadre juridique renforcé, favorable à l'élaboration des politiques, projets et programmes de développement au bénéfice des populations de l'espace confédéral. J'ai saisi la présente occasion pour vous féliciter au nom de mes frères, leurs excellences, le capitaine Ibrahim Traoré, président du FASO, chef de l'État, et le général d'armée Abdourahmane Tchani, président de la République du Niger, chef de l'État, pour votre profond engagement dans la réalisation des objectifs de la Confédération. Je salue également, avec une profonde admiration, le courage, le professionnalisme et la détermination de nos forces de défense et de sécurité qui, au péril de leur vie, défendent nuit et jour l'intégrité de nos territoires et la sécurité de nos concitoyens. L'Afrique, et en particulier l'Afrique de l'Ouest, est unie par une histoire pluriséculaire, une culture partagée et une géographie commune. Nos peuples sont naturellement appelés à vivre ensemble dans le respect mutuel, la solidarité et la fraternité. Ces liens historiques doivent transcender les contingences géopolitiques et demeurer au cœur de nos politiques régionales. Dans cet esprit, notre Confédération s'est engagée à promouvoir un espace de libre circulation des personnes et des biens au bénéfice de tous les ressortissants de l'Afrique de l'Ouest. C'est sur ces paroles d'unité, de responsabilité et d'espoir que je déclare ouvert les travaux de la première session confédérale du Conseil des ministres de l'AES. Vive la Confédération des États du Sahel, un espace, un peuple, un destin. Vive l'unité africaine, qu'Allah bénisse notre Confédération. Je vous remercie. AES jugulama n'a kanubaw ana sengoro dundubaw bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min kɔnɔ AES ko la o ye lakana ye jamana saba in kɔni y'i sinsin o kan kosɛbɛ. Asimi ale ka ɲɛmaaya kɔnɔna na cɛncɛnfuga jamanaw ka baaraba dɔw sera ka sigi sen kan a la kumababa tun ye min ye o ye sa ka cɛfɔ ni kanbɛn k'o sinsin wolomasiri tabaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔw ka yakubaya maaw ka taa ni ka segiw ka nɔgɔya min ye jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yiriwali baaraw ka se ka sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ min ye basigi ye o bɛ se ka na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen don olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔ fara olu kan n'o ye irisi ye Chine ani Iran yaasa maa kura wɛrɛw ka se ka sɔrɔ ani Turki olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ye jɔnjajuru tigɛlen ka fili laɲini fɔlɔ tun ye min ye o ye k'a fɔ o mana na bɔ CEDEAO la o bɔli bɛna na lakulo mun na nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko AES ale y'a to min ye Mali ka Kidalikɛlɛ a ka se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Kidali ale tun bɛ marabajugu olu ka yamaruya kɔnɔna na ale ni Bamaɲɔgɔn ni binkaliwale kɛbaaw wolomasiri tabaw ka jɛkulu o fana sera ka sigi sen kan bi in na AES ka banki o fana sigira sen kan fo ka taa se bɛn ni kelenya ma kunnasini ko pankurutigi kɛnɛ na Bamako jaa min sɔrɔl'o la jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw fɛ an k'an ɲɛ da o kan.
c'est avec une immense fierté que je viens d'installer le nouveau commandant de la force unifiée de l'AES. La remise solennelle de l'étendard marque le démarrage des activités de la force unifiée. À cette occasion, je voudrais d'abord féliciter et saluer le courage, le professionnalisme, l'engagement et surtout la détermination des ministres de la Défense, des chefs d'état-major généraux et surtout l'ensemble des forces de défense et de sécurité de l'espace AES pour tous les résultats engagés dans le cadre de la lutte implacable contre les groupes armés terroristes. Et depuis la déclaration de Niamey le 6 juillet 2024, nos forces armées de défense et de sécurité ont engagé des opérations conjointes dont les récentes sont l'opération Iroko 1 et Iroko 2 qui ont permis la neutralisation de plusieurs chefs terroristes et la destruction de plusieurs sanctuaires. Et tous ces résultats ont été obtenus grâce à une bonne planification, un partage de renseignements à temps et surtout la mutualisation des efforts. Aujourd'hui, avec l'installation du nouveau commandant de la force unifiée et la mise en place du poste de commandement conjoint à Niamey et la désignation des bataillons dédiés à la force unifiée, il revient désormais au nouveau commandant non seulement d'anticiper sur le nouveau mode opératoire des groupes armés terroristes et surtout de continuer de prendre le relais et continuer ce combat pour la sécurisation de l'espace du Sahel. Aujourd'hui, les nouvelles menaces dont nous faisons face, ces menaces sont orientées en fonction des orientations des institutions, des sponsors étatiques pour soutenir les groupes armés terroristes. Et actuellement, nos armées font face à 3 types de menaces dans le cadre de la lutte contre les groupes armés terroristes. La menace terroriste armée, la menace terroriste économique, la menace terroriste médiatique. Et Dieu merci, aujourd'hui, l'AES, la Confédération, a pris des dispositions pour contrer ces différentes menaces, non seulement avec la mise en place de cette force unifiée qui va prendre le relais, et aussi la création de la télé AES et tous ces mécanismes, la télé AES, la radio AES, la presse écrite AES. Ce dispositif va nous permettre de contrer toutes ces menaces. Donc je voudrais encore souhaiter bonne chance au nouveau commandant de la force. Et aujourd'hui, l'AES est une réalité irréversible. Et surtout saluer l'engagement, la résilience et surtout le courage du peuple souverain de l'AES et qui a tout le temps soutenu nos forces armées de défense et de sécurité. Et je ne saurais terminer sans pourtant m'incliner devant la mémoire de nos disparus, civils et militaires sur le théâtre des opérations. Aussi souhaiter prompt rétablissement aux blessés. Comme nous avons dit, nos destins sont liés, un seul espace, un seul peuple, un seul destin. Et bon courage et bon sens à la nouvelle force unifiée. Bamako ale AES faaba ye bi min ye Mali faaba ye nin ye a tile damadɔ ye a bi labɛn na min ye AES jamanaw ye k'olu bisimila kabini nin kalo in tile 15 baaraw kɔni daminɛna jamanakuntigiw olu ka lajɛ o de bɛ daminɛ bi n'o o ye kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la Bamako jamanakuntigi 3 AES ɲɛmaw la olu bɛna Bamako kɔnɔna na yani baara in cɛ kabi dɔgɔkun kelen Mali ale kɔnɔna na ɲɔgɔnyew de kɛra ka fɛɛrɛw sigi sen ka dunan ninnu bɛ se ka bisimila ka ɲɛ cogo min na min ye Bama 3 faaba ye u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kɛcogo la
kabini nin kalo in tile 15 ka taa sa tile 19 ma ministre ni maa falenw olu y'u ka lajɛ kɛ maa falenw yɛrɛ y'a daminɛ kalo tile 15 ka taa bila tile 19 na o kɔfɛ sa ministre olu ka lajɛ sigira kalo tile 20 a n'a tile 21 o forila kunungo hukumu kɔnɔna na sa bɛnkanw kɛra minnu ye sɛbɛnba minnu bɛ yen ni fɛɛrɛ baara kan ka kɛ olu la san nataw kɔnɔna na u y'o sigi sen kan min ye décembre kalo in bi tile 22 min ye jamanakuntigiw ka lajɛ kan ka kɛ fɛn minnu kan sa o kumaba u y'olu salo fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen no sen kan sa kuntilenna ni yecogo la bamakɔkaw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen fana fɛsɛfɛsɛ sabula maa miliyɔn 72 o kunkanko kuma de don AES jamanaden ye o de ye sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sigi sen kan cogo di yiriwali ta nasira fɛ banque n'o ye BCD AES ye o sigili ko kumaw kan ka kɛ a baaraw bɛna taa tigɛ sugu jumɛn na min ye a jabala ye o sigira Bamako fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ wolomasiri taba bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Bamacawalen dugawale kɛbaaw ma jamanakuntigiw da bɛna don la jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ la hali n'o y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kan kelen fɔ a mɛnna fɛɛrɛ ka sɔrɔ sa AES ale bɔli la pewu CEDEAO kɔnɔna na ka sigi sen kelen ka janvier kalo nata ye n'o ye san 2026 ye k'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn dugutaa sɛbɛnw maaw lakodɔn sɛbɛnw AES yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ jamanakuntigiw kan ka nin bɛɛ lajɛlen bila a bilayɔrɔw la ka sira ka se ka baaraw ka se ka kɛ n'u ye min ye Bamako ka sigi in ye bi ale kumaba bɛna kɛ min ye kosɛbɛ o ye k'a jira k'a fɔ ko AES a bɛ ka kuwa baara minnu kɛra Asimi fɛ danna don olu la k'olu dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ sa min ye bere ye a n'a ta k'a di capitaine Ibrahim Traoré ma Ibe ale kana ka san kelen sigi kɛ AES a bankun kan kunungo min ye ministre ka lajɛ ye ale baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra n'o y'a sɔrɔ baaraw kun daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Asimi fɛ kuncɛli kɛnɛ ka général de division Ablaye Mayiga Mali premier ministre ale tun bɛ kunungo CICB kɔnɔna na baara kuncɛli la an fana ka cɛden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Famara Berté ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Yani AES jamana ɲɛmaaw ka jarajɛba ta ko filanan baaraw cɛ kɛnɛ furanna k'a jɛ AES jamana cɛkɛbaw o fonctionnaires o kɔfɛ AES jamana ministres ka ɲɔgɔnba ta ko fɔlɔ kɛra conseil des ministres sa ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati sesɔn in kama baaraba min bɛna kɛ a kɔnɔ ministres ani maa falenw ye hakili falen kɛ décembre kalo tile 21 o kɛnɛ mun dayɛlɛla an ka jamana ɲɛmaa fɛ général d'armée Asimi Goïta ale mun ye AES jamana ɲɛmaa ye baaraw kan ka tɛmɛ sira mun fɛ yaasa laɲiniw ka sabati a ye ɲɛfɔli caman kɛ ministres ye o koɲɛw kan tile 2 baaraw kuncɛli la jamana premier ministre jamana ɲɛmaa tɔgɔ la a y'a yira ko ministres ka sigi in kɛra wasa dan ye sabula AES jɛkulu ka hakilina kɔnɔ baarabololaba mun bɛ yen n'o dɔ ye lakana ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla ko diplomasi fo ka taa se ɲɛtaa kundala tɔmi sigira o kan kosɛbɛ. Depuis AES confédération sigira i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye décision ta k'a fɔ ko san o san n'u ka kan ka ɲɔgɔn ye kɛ wajibi lo fo ministre ka ɲɔgɔn kunbɛn ban k'ale baara labɛn donc ni conseil des ministres ni a ɲɛsinna o le ma anw ka baara ye mun ye anw ka baara ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛbɛn labɛn awa ni ɲɔgɔn ye filanan ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ min ye ministre ka conseil des ministres ye an sera ka ale ɲɔgɔn ye nin kɛ ka an ɲɛsin protocole additionnel i n'a fɔ kiti dɔw bɛna traité min AES créé ka na a dafa a bi défense ni sécurité fan fɛ a bi yiriwali fan fɛ a bi ka taga ni ɲɛtaga fan fɛ donc an sera ka ale baara nin kɛ tile filanin na général d'armée Asimi Goïta ka présence kɔrɔ donc an tilatɔ la ale baara nin na i n'a fɔ a kɛra komi an ye sira yɛlɛ k'a furan an y'a furan ka se ka labɛn kɛ pour que ni jamanakuntigiw nana ɲɔgɔn sɔrɔ o ka se ka décision kura ta k'a fɔ an ɲɛna an ka kan ka mun ni mun de kɛ donc yala o senkɔrɔla la ɲɔgɔn ye min kɔnna ka kɛ Niamey ale ɲɔgɔn ye nin na président en exercice a ye layiru ta ka sira caman bɔ min ɲɛsin bɛ banque d'investissement force unifiée ani k'a fɔ ko
diplomatie an minnu bɛ baara kɛ jamana ni jamana wɛrɛw ka teriya bolo fan fɛ an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bolo don ɲɔgɔn bolo donc o kɛra sababu ye fana an sera ka sigi k'a filɛ kabini an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niamey fo kana se bi ma mun ni mun de kɛra est-ce que an ye sira min taama a b'an ɲafa walima min ma se ka kɛ mun de ka kan ka kɛ. Ministriw ka session filanan labɛnni kɛnɛ in kan bolonɔbilaliw kɛra AES jamana ka télévision o mun jabala bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sɛbɛnfura mun kan ka a latigɛ o bɛnkanw siɲɛna kɔkancɛw ministriw ka fara AES kunnafonilaw ka ministriw kan. AES ka télévision i y'a lɔn AES jamana kan a lɔgɔkun damani nin ye Wagadugu an ye dɔ signé min ye AES radio ye radio Dandé Liptako o tɛmɛnen kɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko AES ka télévision ale bɛna sigi Mali la yan Bamakɔ yan yɔrɔ la donc bi fana kɛra sababu ye an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ale ka labɛn sɛbɛn signé donc signé ni kɔ sa bolonɔ bilani kɔ sira dira ministre ma k'u ka baara kɛ ka taa ɲɛ cogo la pour que sini télévision kura min sigira a ka se ka kuma AES jamanadenw tɔgɔ la. An ma wɛrɛ la k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira yaasa AES jamana ɲɛmɔgɔ jalajɛba ta ko filanan in deuxième session a bɛ tɛmɛ hɛrɛ ni baden na baaraba minnu bɛna kɛ a kɔnɔ wa baaraw bɛ ka kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ sira mun ye jamana sabaw ka ɲɛta kuntalajan ye. Ayiwa n'an bɔra AES la ka bɔ Bamakɔ an bɛ taa Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min sen fɛ Bamanciwale ni Ɲɔgɔnwale kɛbaaw u dagayɔrɔ belebeleba taa sira kɛ o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye marabolo dɔw tun bɛ yen u tun kɛlen don ka dugujukɔrɔmugu don yen sɔrɔdasi minɛn dɔw fana minɛn'u la ale ni kunnafonidi minɛnw fo ka taa se nin waati in na min ye motow caman sɔrɔla Radio Mali ale ye ja min sɔrɔ ko kɛnɛ kan an ka jɛ an ka o filɛ. Plusieurs jours, les groupes armés terroristes multiplient leur présence dans les alentours de la ville de Nioro. Ainsi, le vendredi 19 décembre, les FAMA ont organisé une patrouille dans la zone. Dans leur offensive, les hommes du lieutenant-colonel Chaka Koumari, le commandant, sont tombés sur un refuge terroriste dans la zone de Deji, à une vingtaine de kilomètres à l'ouest de Nioro. Sous les feux des FAMA, les ennemis se sont retirés dans les grottes, laissant dans leur fuite un corps sans vie, plusieurs blessés, une quarantaine de motos, des armes, des caméras et des objets de toutes sortes. L'ennemi, dans ses gesticulations autour de la ville de Nioro, ça donne à des activités de pression contre la population de Nioro et environnante, et particulièrement celle de Nioro et de Kaï. Donc, dans cette dynamique et dans la mise en œuvre de son plan machiavélique, a été signalé, n'est-ce pas, dans la zone de Deji, à peu près à 15 à 20 km de Nioro. Suite à cette situation, le commandement nous a donné les instructions nécessaires pour qu'on puisse quand même planifier une opération dans la zone. Suite à ça, comme vous pouvez voir, les officiers et moi, nous avons étudié la situation et puis essayé d'agir au moment opportun. Donc à partir de là, un coup de main a été déclenché dans la zone environnante. Et du coup, arrivé sur les liés, on a pu quand même encercler l'ennemi et les mettre en déroute. Au-delà des menaces, cette population demeure notre soutien principal. Elle nous accompagne, elle nous donne des renseignements très très capitaux, ce qui nous a permis d'abord de situer l'ennemi dans sa quintessence et en même temps planifier et en même temps aboutir à ces résultats élogieux que vous voyez aujourd'hui. N'an bɔra Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen an bɛ segin ka taa Bamaɲarɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juraw ka soba
n'o ye chambre commerce ye fala ye a sɛgili sabasiri daminɛna yɛrɛ kofɔ baaraw olu bɛ sen na cɛbɔ fila kɔni kɛlen don ka poyi bɛɛ lajɛlen ni sancɛ nin waati in na hali n'o y'a sɔrɔ musobɔ kelen b'a la n'o ye kajala ye min ye aruna kante n'o ye aka ye n'an b'a wele ko kɔmanda ale yaasa ka i labɛn ka bɛn ni min ye février kalo nata tile 8 ye san 2026 ale y'a ka cɛbɔ baaraw kɛ ni o ye a ka campagne lanceli ye baara in kɛra alamisa tɛmɛnen dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Bamako min ye kɔmanda ye a n'a dɛmɛbaaw n'a lafasabaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na sa min ye Aruna Kante ni ale ko k'a bɛ fɛ ka kɛ chambre de commerce président ye kan jumɛn bɛ a da mun labɛnnen don a bolo a kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ k'a ka baara sigi o kan kɛnɛ ka ɲi Aruna Kante n'a dɛmɛbaaw n'a lafasabaw u bɛɛ lajɛlen kɔni ye min yira maaw la sa ko taabolo 5 min ye juraw ka so ye ni ye jagoko ta nasira an ka jamana kɔnɔ ko ka falen don a la koyi bɔlɔlɔ sira baaraw ka jateminɛ nin waati in na digitalisation ka se ka sɔrɔ ko teliya an ka jamana kɔnɔ a ka taabolo fɔlɔ ye o ye min ye Aruna Kante ye a ko ni ɲɛmaya dira ale ma a ka falen filanan bɛna kɛ mun ye denmisɛnw ni musow minnu bɛ jagoko ta nasira fɛ ka se ka olu dɛmɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi hakilina kuraw ye u yɛrɛ ka se k'u sen don sɔrɔko ta nasira la Aruna Kante kɔmanda a ko fana ko ale ka laɲini sabanan ye min ye an bɛ taa minɛn minnu ta kɔ kan ka na u kɛ siraba minnu kan k'o siraw k'olu dilan ka ɲɛ yaasa Mali ale bɛ se cogo min na ka kɛ ɲɛjɔ yɔrɔ ɲɛnama ye jagominɛnw olu ta ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an yɛrɛ fana bɛ se ka faso don an ka sirabaw la cogo min ye Kante ka laɲini 4nan belebeleba o ye sɔrɔ yakubali ye juraw ka don ba la juraw ka kɛ juraw ye juraw ka kɛ sɔrɔ ɲumanbaw ye min ye u b'a kɛ waati minnu kɔnɔna na ni yɔrɔ minnu kɔnɔna na u ka kɛ jɛlenya ni tilenya la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka tigɛ fana u bɛ se ka baara nin kɛ cogo min ye a ka jateminɛ 5nan o ye maa o maa bɛ yen bi n'i kan ka baara kɛ i ka kɛ misali ye i yɛrɛ k'i jɔniyɔrɔ fin i ka kɛ maa ye danaya bɛ maa min kan min bɛ se ka na ni basigi ye Aruna Kante ko nin taabolo 5 ni nin sera ka sen sɔrɔ fiyewu min ye a ka ca Ala fɛ ale ka chambre de commerce sigi a bɛna kɛ tare a kanubaw a lafasabaw maa minnu bɛ k'a senkɔrɔma don olu caman ye kuma ta kɛnɛ kan yen ka fɛɛrɛw fɔ ka hakilinaw di a bɛ se ka minnu fara halisa a ka sɛbɛn kan min ye Kante kɛ a ko nin kɔni ale ka yɛrɛkofɔ baaraw daminɛlen ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Maju Sɛnpara ye o fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka kuntilennaw olu bɛna taa taabolo kelen de fɛ nin waati in na chambre de commerce juraw ka tɔnba ale kɔni cɛkili sabasiri dabɔlen don kabini Ngabu gosira sa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kan fɔ min ye Maju Sɛnpara ye basigi karamɔgɔ hakilisigi ale ye baara min kɛ san 5 tɛmɛnen kɔnɔna na a ko b'a to ale ka wuli ka jɔ kɛ min ye baaraba minnu sigira sen kan a bolo gɛlɛya n'a ta bɛɛ degun n'a ta bɛɛ jura belebelew y'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka tugu Maju Sɛnpara kɔ min ye Maju ye a ko zen yɛlɛma bɛɛ ni kelenya ni danaya a bɛna baara kɛ o hukumu kɔnɔna na min ye sɔrɔko ta nasira fɛ fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan sariyako ta nasira fɛ ka chambre de commerce k'a yɛlɛma k'a kɛ juraw ka so ye so min jɔyɔrɔ bɛna bonya a nafa bɛna bonya jamana yɛrɛ kɔnɔna na Maju y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don ale bolo bi o ye mara kɛcogo ɲuman ye chambre de commerce kɔnɔ k'a bɔ nagakɔrɔla la k'a cɛri fan bɛɛ lajɛlen fɛ juraw yɛrɛ ka se k'u jɔ u kolo la ka se ka baara kɛ o la sa min ye chambre bolomafaraw ye a n'a sigida minnu bɛ jamana kɔnɔna na olu fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ Maju Sɛnpara ko fana ni Ala sɔnna ma n'Ala ye jɔyɔrɔ da ale ma ale na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye jagokɛlaw ye u caman ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ u ka yiriwali baarabaw kɛ an ka usine baw ye an ka cakɛda baw ye an ka sɔrɔ yakubaya baw ye wa min ye denmisɛnw ye olu caman ka se ka don baara la Maju ko fana ko min ye mara ye ale ka waati a tɛna kɛ fiyewu zanni kelen kelen ye bɛɛ lajɛlen bolo na don ca la wa min ye k'a daminɛ sanfɛ fo duguma ale ka baara na kɛ ten chambre de commerce maa i tɛna kɛ maa zanni kelen kelen ye min ye baara minnu bɛ yen n'u b'an ni kɔrɔwarikaw cɛ fɛɛrɛna ɲini o la yaasa juraw ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya pɔridaw la cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na Maju ko ale ka kuntilenna y'o ye wa a y'a yira fana k'a fɔ jɛkulu min filɛ nin ye jamana a jɔyɔrɔ b'a kɔnɔna na o jɔyɔrɔ fana na lajɛ wa wulikajɔ ni cɛsiri fɛn fɛn bɛ yen n'a sera k'o kɛ nin waati laban in na fo kana se bi ma sa a na dɔ fara o kan a bana ta Maju Sɛnpara a y'i kanbɔ a y'a yira sa ko ale kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ nka o waati kelen kajibina nkalon min ye kuma minnu ni tiɲɛ bɔlen tɛ kuma jatigintanw a min maa minnu bɛ k'a ka baaraw lagosi olu bɛ k'o ta k'o ɲɛsin a ma
maaju ko ale ti kuma a ti maa jaabi ale k'an ka baara min kɛ a b'o dɔn ale yɛrɛ sera ka fɛn min kɛ a b'o dɔn ale ti maa ye maa min dogolen don k'i dogo maaw kɔfɛ ka wulikajɔw kɛ ka lagosi ta ka se ale ma k'a mangoya k'a lajɛ k'i b'a tɔgɔ tiɲɛ ko ale bɛ baara min na o bɛ se ka kɛ o jaabi ye ni maa min ye ale ye kabini taji ko gɛlɛya in daminɛna wulikajɔ min sera ka kɛ ale fɛ juraw ka tɔn tɔgɔ la k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa fo Dakar u ye cɛsiri minnu kɛ k'o ma dogo maa la chambre de commerce dalen tɛ a wulilen don k'i jɔ yaasa juraw bɛ se cogo min na k'u ka sɔrɔw kɛ a sɔrɔ cogo ɲuman na maaju sɛnpara ko ni ala sɔnn'a ma waliya caman bɛ yen ko caman tun bɛ yen olu bɛna falen sabula u y'a ye k'a fɔ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ lagosili bɛ ka ta ka ɲɛsin a ma k'a bɛna i kanbɔ a ko kanbɔli ye diyagoya ye ale ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka danaya b'ale kan ani maa minnu ye baara kɛ olu ma tigɛ ale la wa min ye juraw ye olu fana ma tigɛ a la maa minnu bɛ k'a fɔ ko ale ti ko kalama k'a ti ko ɲɛdɔn k'a ti ko faamu k'u k'u yɛrɛ ɲininka dɛ maa min ti ko kalama o bɛ se ka baara di maa ba saba ma wa maa min ti ko kalama o bɛ se ka kɛ ka bi na ka se ka entreprise baw dayɛlɛ wa maa min ti ko kalama o bɛ se ka nin baaraba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ti ko kalama wa k'ale bɛ ko kalama a bɛ ko ɲɛdɔn nka min ye maanifin bɛɛ lajɛlen n'i dacogo don bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don o de b'a to ale tɛna ne yɛrɛ bila ko caman na nka ni ala sɔnn'a ma don nataw la a ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan a n'olu dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ye cogo min na Falaye chambre de commerce tɛ nɔgɔya ɲinan dɛ an yɛrɛ tɛ taa an ka sɛbɛn don Falaye n'an kɛra kandida ye n'an ma se sɔrɔ o tɛna sɔɔri yɔrɔ dɔ d'an ma de walima de belebelew n'u bɛ ɲɔgɔn na ka ban njinini fana bɛ se ka t'i miiriw kɛrɛfɛ maa t'a ko cogo dɔn parce que ni deuxième tour yera a la peut-être politique ɲɔgɔnna tɛ yan ou bien u ka politique de tɛ ala k'a don yira an na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Tumutu yan. Leka wuli k'i jɔ. Falaye an bɛna biennale kɔnɔna na Tumutukaw fɛ yan kunun kun ye ɲɔgɔndan su sabanan ye Sadi Alikayiru ale Baba Alikayiru ale kɔnɔna na jɛkulu min tun bɛ yen n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo fila min tun bɛ yen n'u nana u bila u fila ni dɛbɛ la o ye Kayiba Jabate ani Banimolonce Bugunikaw Falaye su daminɛna ni Kayi ye ensemble instrumental ye olu ye dɔnkili da marakakan na koyi marakaw u nalen don n'u donfini u ko ko lemunu tɛna kɛ denmisɛnw ye sa wa k'olu ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min fɔlikɛlaw ani fɔlifɛn minnu b'u bolo a bɛ se fɔlifɛn tan ɲɔgɔnna ma dunu ale ni sogo o kun ka ca la kosɛbɛ Falaye u ka caciri sa ale bɛ tali kɛ mun na ka bɔ ka taa n dayirimɛ ɲini fiɲɛdɔkɛ dɔ ale de nalen filɛ nin ye sa min ye sugu kɔnɔna na mototigi dɔ b'ale faro ka taa bɔ k'a bin min ye kuma damandan ye a b'o ta k'o ɲɛsin u ma fiɲɛdɔkɛ in ale bɛ sugu min kɔnɔ feerelikɛla sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ŋanamuŋanamukɛla bɛ yen jɛninka ɲimi ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Fajala ale ni Fangele olu bɛɛ lajɛlen bɛ sugu in kɔnɔna na wa fatɔmuso fana b'u cɛla ye koyi o n'a ka kuma damandaw n'a ka kuma jateminɛbaliw o b'u fana cɛla ye u y'a yira sa k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen kɛkun tun ye mun ye an k'an ka sariyaw bonya an k'an ka hakɛw bonya an ka jamana taabolo ani an ka usuru an k'olu sara n'a ma ɲɛ ko an bɛ yɛlɛma ka kɛ ni segi kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ye ko daminɛ na Falaye min ye jɛninka ɲimi ye ale kun nana mana dɔ bila a terikɛ Fangele kɛrɛfɛ ja ordinateur suyɛnen de b'o kɔnɔ u nan'o ɲini ka tɛgɛ da jɛninka ɲimi kan a ko k'a kelen tɛ ko ale ka ko n'a b'a kɛ k'a ni Fangele don Fangele fana ko n'a ma ɲɛ ale bɛ taa wa Banasu min ye feerelikɛla ye nafɛn feerela ye k'o fana b'olu ka wari du Falaye o kɛra kosɛbɛ fiɲɛdɔkɛ ye ale fana ka sɔrɔ ka sa min ye a balimakɛ dɔ n'o fatura o ye taara ka denmusonin kelen min to n'o kɛra ji feerela ye o ka tariku ka don la k'o fɔ o ye degun min kɛ o ye yɛrɛmabilɛ min kɛ o ma sɔn fiyewu ka t'i yɛrɛ feere cɛw ma cogo min na bɔlɔn kɔnɔnaw la ka jisuma feere k'o matarafa
a fana ko n'Ala sɔnna a ma n'a ma ɲɛ k'ale bɛ jisuma feere yan'ale ka usurutugu natɔ ye ka boli don nataw la sa u k'ale bɛrɛma usuru fɔ a ye a n'o sara min ye fiyɛntɔkɛ ye Fala ye a ko tiɲɛ don olu fiyɛntɔw kun minɛ kosɛbɛ danse traditionnel minɛ kosɛbɛ danse traditionnel u nan'o kɛ k'a dafa kɛrɛnkɛrɛnnenya o fana o npogotigininw kɔni bɛ se dɔn na kosɛbɛ olu kɔni ye dɔn kɛ yɛrɛ fo ka taa se a dan na Kayiba Jabate tilalen Fala ye kɛnɛ dira Buguni ma Banimɔnɔncɛ maaw olu fana donna n'u cɛsiri n'u ka timinanja bɛɛ lajɛlen ye Buguni u donna ni min ye o ye laadala dɔ ye ko filenni Fala ye filenni denmisɛnnin kɛnɛ npogotiginin kɛnɛkɛnɛninw u y'olu de caman baden ta ka na min ye filenni k'o dɔn kɛ laadala dɔn don u y'o sigi sen kan min ye o kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka na solode sa ko min Falatɔ Kasika in kɔni bɛ kuma caman fɔ u ka ɲɔgɔlɔn ale bɛ tali kɛ mun na an ka laadaw an ka tabiyaw min y'an ka maanifinya kɛcogo ye an kɛlen don k'an kɔ don minnu ma k'olu bila kamalen dɔ ale ni a terikɛ olu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ foroko la foroko in bɛ taa laban min ye polisilakaw fɛ ye polisiw bɛ terikɛ in minɛ k'o bila kaso la nka wulikajɔ bɛ kɛ terikɛ bɛ se ka bila a ko tɔ min na yɛlɛbɔ bulon kɔnɔna na k'a ɲini an fɛ Fala ye k'a ma fɔ ko an k'an kɛ komi n'an ka maakɔrɔw tun bɛ cogo min dɛ nka u ye waleya minnu sigi sen kan n'o bɛ se ka an mago ɲɛ an kana an pan olu kunna ka taa ni ko bɛɛ lajɛlen ye kiiri la cɛ fɔ ni kan bɛɛ o bɛ se ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min fo ka taa se an ka tabiyaw ma an ka laadalafɛnw ani an ka dugutigiw jɔyɔrɔ min ye Bugunikaw ka ɲɔgɔlɔn ye a ye tali kɛ o la kosɛbɛ ɲɔgɔlɔn in kɔnɔna leçon caman b'a la n'o ye bilasiralikanw ye fɛn caman bɛ an b'o ta n'an dusu ye a ma se o la min ye an yɛrɛ ka bulon kɔnɔnaw la an ka sigidaw la n'an ka kafow la an ka teriyaw n'an ka limaniyaw n'an ka sinankuyaw k'olu bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ n'an ye dusu bɔ a la k'an hakili to an yɛrɛ la n'a ma ɲɛ k'an ko souveraineté Fala ye k'a daminɛ ye an jamanadenw yɛrɛ ye o kɔfɛ sa Bugunikaw u kɔni y'an bɛɛ fa yɔrɔ min o y'u ka assemblée instrumentale ye tiɲɛ yɛrɛ la Buguni nana ni fɔlifɛnw ye sɔrɔ Fala a tɛ ko avion kɔnɔ an segintɔ dɛ n t'a dɔn u nana n'a ye cogo min wa denmisɛnninw b'u bolo u ye dɔnkɛ kunun sɔrɔ yan bɛɛ lajɛlen taara ni Buguni tɔgɔ ye sɔrɔ u ka denmisɛnninw an'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna na baabu bannen pewu général tun bɛ yen n'o ye Usumani wele Bugunikaw ka gouverneur ye an ye kuma min sɔrɔ a da kɛnɛ kan an ka jɛ an ka o lamɛn. Vraiment an content don an sewara d'abord content min ye an sera ka kɛnɛ sɔrɔ an ye kɛnɛ sɔrɔ parce que n y'o de fɔ quoi n ye Mali Seko ni Dɔnko kɛnɛ de donc le fait que an nana ka na an ka mara représenter an nisɔndiyalen don la ka na mara tɔw fɛnɛ sɔrɔ parce que ko belebelew de ka bɛn gɛlɛya ani an ka Seko ni Dɔnko an k'o yira sinon a tɔ bɛɛ k'a fɔ ni kɛra premier kɛra deuxième ou bien kɛra troisième ye an fɛ an ye min ye yan jatigiya min sɔrɔ Tɔnbɔkutu yan ka na bonya min sɔrɔ Tɔnbɔkutu yan ka tila ka na bɛn maliden bɛɛ bɛnnen don fɛnɛ o kɛnɛ kan yan an bɛɛ bɛ ka don ɲɔgɔn kan yɛlɛ ni kulɔn na vraiment o kɔni o nisɔndiya bɛ ne la et puis an ka denmisɛnninw ye min fɛnɛ yira bi ani an ka maakɔrɔ minnu tun bɛ an ka troupe la o b'a yira k'a fɔ Buguni Seko ni Dɔnko kɛnɛ mara don bɛɛ kɔni b'o dɔn Buguni jɔyɔrɔ min bɛ Buguni na Mali Seko ni Dɔnko la bi an y'o de yira min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko yɛrɛ kɛra belebele ni ye public yɛrɛ ye public ye kulo ni yɛlɛ min kɛ campagne min kɛ o b'a yira k'a fɔ vraiment min yirala bi an ka denmusow b'an ka maakɔrɔw ka sira kan maakɔrɔ minnu fana b'u cɛ la vraiment u sera ka denmisɛnninw bolo don ka ɲa donc an bɛ dugawu kɛ vraiment Ala k'o kɛ ɲɛta ye siɲɛ filanan an bɛ jɔnjɔn yɛrɛ de nɔfɛ bi kɔni an ye prestation dani min kɛ ani orchestre min yira o don an hakili bɛ jɔnjɔn de la an kɔni an bɛ jɔnjɔn de ko an nan'o nɔfɛ mais n y'o de fɔ mais an t'a ye esprit compétition fɛ na an t'a ye o fɛ mais quand même an kɔni b'an Seko ni Dɔnko mara ye donc an ye min yira vraiment a bɛ somɔgɔ sama bɔ o de tun ka gɛlɛn donc vraiment n bɛ jɔnni bɛ ta min sɔrɔ a la n'i y'a ye e yɛrɛ k'a la artiste denmisɛnnin caman bɛ région in caman na donc o kɔrɔ ye déjà sira bɛ ka yira denmisɛnninw na donc sira bɛ ka yira an bɛ dugawu kɛ vraiment sira in u ka se ka a matarafa halisa an bɛ dugawu kɛ maakɔrɔ minnu fana bɛ ka an dɛmɛ a baara la Ala ka kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an ka se vraiment an sago jamana sago vraiment Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka ɲɛta Ala ka sabati Ala ka yɛrɛ kɛ an bɛ Tɔnbɔkutukaw fo dan tɛ foli min na vraiment an b'u fo dan tɛ foli min na
an bɛ ministère de la culture fana ma an b'u fo commission d'organisation an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment an nisɔndiyalen don nisɔndiya ye fila ye nisɔndiya parce que an sera Tɔnbukutu yan nisɔndiya fana vraiment an sera ka an ka seko ni dɔnko yira kɛnɛ in kan vraiment o kɔni an bɛ foli kɛ o bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn kɛra o nɔgɔyabaga ye an b'o bɛɛ la fo an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni jamanakuntigi an b'o fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn a foli la bi an tɛ sɛgɛn a foli la sini an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn an cɛ ani baraji n'i y'an selen fo Tɔnbukutu yan bi o ye armée ka wilikajɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ kɛnɛ min kan an sécuriselen don et puis surasiw nana n'a ye ka bɔ fo Bamako fo yan vraiment o ye belebeleba de ye donc an tɛ ɲinɛ foli kɔ an bɛ gouvernement ɲɛmaa fɛnɛ fo min nana ka na ouverture kɛ n'o ye an ka général Abdulaye Mayiga ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ gouvernement bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ye Tɔnbukutu den naani nin a kɛli fɛn o fɛn kɛra sababu ye ka tila ka a nɔgɔya vraiment an bɛ bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka kuncɛ hɛrɛ la Ala k'an bɛɛ ɲuman segin so Ala k'an bɛɛ ɲuman segin so Ala k'an bɛɛ a ɲɔgɔn duman wɛrɛ ma Ala k'an bɛɛ a ɲɔgɔn duman wɛrɛ ma. an bɛɛ lajɛlen ye ɲɛnajɛ min ye o ɲɛnajɛ a ye kanu de fɔ kanu in ale ye baara min kɛra maa minnu fɛ sa o ye maa 3 ye nka ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Karimu Togola ye surɔ e ni ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye min fɔ an ka jɛ an ka o lamɛn. Biennale dayɛlɛlen n'an ko ma ko chorégraphie montée la mɔgɔ 333 de don a chorégraphie montage a ɲɛmaaya tun bɛ ne yɛrɛ bolo effectivement n ye fila fara ɲɔgɔn kan pour que baara nin ka se ka lase a tun bɛ min ka n'i y'a tɔgɔ lamɛn ko kanuya tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ko dɔn ka ɲɔgɔn min kɛra yɔrɔ min na o ka se k'a dɔn mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye misali ta min kan o ye Empire du Mali o sigicogo an y'o ɲɛfɔ o Empire du Mali la jamana min tun b'o la jamana 7 ka se 8 ma o mun tun b'o former jamana dugu dɔ bolo n'an ko ma ko Tɔnbukutu n'o sigibaga n'o ye Buntu ye an y'o ye bala daminɛ de la o bɔra Empire du Mali de la donc Empire du Mali kelen na sen filanan na an b'a ye Kanku Musa taara Mɛki la Heji la a nana ni miiriya min ye o de ye Jigerberg Jɔli de ye an y'o yɛlɛma o de la ka sababu kɛ a ye baara min kɛ k'a to yan hali bi diɲɛmɔgɔ olu bɛ girin ka bɔ diɲɛ yɔrɔ 12 bɛɛ lajɛlen la ka n'a lajɛ donc sabanan kɛla min de o ye an ka dɔnnibaga dɔ ye fana kun n'an ko ma ko Hamid Baba gɛlɛya min y'a sɔrɔ a ka dɔnniya ɲɔgɔn Marokɛnw nana bi Tɔnbukutu kan ka taa ni Hamid Baba de ye mais a tɔgɔtɔ ko ale bɛ taa mais ale miiriyaw bɛ na a miiriya bɛ na diɲɛ kɔnɔ hali bi an b'o miiriya la jamana caman ye olu bɛ na Hamid Baba a ye wale min kɛ yan donc o tɛmɛlen ka bɔ yen an ye wale wɛrɛ min yira adamadenw na o ye Mali ye gɛlɛya min sɔrɔ 2012-2013 an ye mɔgɔw hakili bila ka taa o la n'o ye bibliothèque la grande bibliothèque de Tɔnbukutu o tiɲɛni ye an y'a mɔgɔw hakili bila ka taa min na fana o ye mausolée mun cɛla yan 2012 la an y'o yira jama la donc o tɛmɛlen kɔ gɛlɛya nana cogo i bɛ taa sɔrɔ miiriyaw bɛ na miiriya ɲuman kɛra denmisɛnw de a y'a ye muso dɔ denmisɛn fitinin de don ale ko gɛlɛya kɛra cogo an bɛ bɔ an yɔrɔ la don dɔ o de y'a to a nana yelen o yelen tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛn an ka fara ɲɔgɔn kan pour que Mali kura kuma min fɔra an ka se k'a tɛmɛ pour que diɲɛmɔgɔ ka se ka ɲɛbɔ an fɛ an dɛlima la fɛnw bɛ yan dugu jɔyɔrɔ fɛnw bɛ yan o misali tala Kanku Musa ka taali fɛ sɔnniko de la donc a laban kɛra min de chef de l'État n'o ye Assimi Goïta a ye ŋmɛnɛya min ta ka 2025 ta k'o kɛrɛnkɛrɛnya k'a ɲɛsin dɔnko ani seko ma donc ale a teriw wele n'o ye Cani ye n'o ye Ibe ye kɛra pour que u ka se k'o na fête laban kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni biennale kɔnɔla de o diplôme diw kɛra o décoration kɛra artiste dɔw décoré la qui représente kelen min nana lui il représente tous les artistes du Mali an ye ministre nalen lui représente quand même tous les fonctionnaires maa fɛn o fɛn ni jamana ka danaya dalen min kan an y'olu ka décoration ye donc dakuruɲa damadama de la k'a fɔ 2025 a kɛcogo ɲɛla dɔnko ani seko ka taa bɔ 1er janvier la ka na se bi ma Mali yɔrɔ si tɛ n'i ma dɔnko ani seko kuma tɛ fɔ yɔrɔ min na donc an b'o kɛnɛ kan
ala kɛ a kɔni kɛra ma caman y'a fɔ an ɲɛna ka a se yɔrɔ la ka chorégraphie ɲɛla donc n bɛ bɛɛ fo la ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka surtout ka Tɔnbukutu ka cɛ ani muso surtout le gouverneur u ye wale dɔ kɛ anw nana nisɔndiya bonya kɔnɔ la u y'o kɛ mais ka misi 6 minɛ n tora 6 k'a minɛ togo la n'i ka denmisɛnninw a ka minɛ k'a kɛ n'a ye m'a fɔ ko mɔgɔw mana diya dɛ mais c'est une première fois quand même dans l'histoire quand même de la biennale ka juru don tora 6 la k'a di ne ma chorégraphie tɔgɔ la donc a diyara n ye a bɛɛ la ma i yɛrɛ bɛ yan biennale su sabanan ye nin an bɔra san ka Buguni ye hakilina jumɛn b'i la vraiment nin organisation ɲaɲɛ cogoya min na n b'a ɲini région wɛrɛ min n'a bɛna d'o ma u k'u ɲɛ da Tɔnbukutukaw fɛ parce que u ye baara kɛ dɛ au point de vue sécuritaire i y'a ye yɔrɔ bɛɛ foyi tɛ yɔrɔ si sirabisiw sécurité bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛlen ka bɔ dugujɛ o dugujɛ u bɛ yaala yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka mɔgɔw ɲininkali kɛ k'a fɔ est ce que mun de y'a sɔrɔ o fɛnba de ye maa kelen tɛ polisiw bɛ tɛmɛ santé mɔgɔw bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw bɛ tɛmɛ ka ɲininkali kɛ u bɛ tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la donc organisation vraiment a diyara n ye ne nisɔndiyabaatɔ don ya vraiment nisɔndiyala ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn surtout presse dantaw la n'an ye baara kɛ n'an ma fili fiɲɛ fɛ mɔgɔw t'a dɔn dɛ maa caman y'olu mana Tɔnbukutu mais n bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a pan fɔ lettre bɛ na la message bɛ ci la ka foli kɛ donc k'an ka ministre fo n'o dafo ye a ye miiriya min sɔrɔ surtout ka ne ta ka kalifa ne la ko n k'a labɛn donc n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n y'a yɛrɛ ɲininka est ce que i ye wari min bɔ k'a don chorégraphie la i nafa i nisɔndiyala a ko vraiment ko dan t'a la k'a nisɔndiyala k'a ɲɛra donc o diyara ne yɛrɛ ye parce que ni mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 don fɛn na ni a ma ɲa n'i ye hɔrɔn de i kan ka se ka maloya mais du fait que autorité fɛn o fɛn bɛ yan n'o ye n ye bɛɛ bɛ fo k'a fɔ a ɲɛla vraiment o diyara ne yɛrɛ ye n bɛ ala fo k'ala barika da ɲɔgɔn fo surtout la presse parce que ne bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a cɛ de donc i yɛrɛ fo Tarawele a diyara n ye a bɛɛ la ma quoi merci beaucoup. n'ala sɔnna ma Mali kɔnɔna na yan min ye nin kalo in tile 26 ye baganw ka sɔgɔli o baara kan ka kɛ 83 bagan ka taa se kabanafɛnw ma olu de kan ka sɔgɔ ka ɲɛ yaasa bɛ se ka maa minnu ci ka taa sa o y'a ka minisiri min bɛ yen n'o o bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Cheikh Ɲang ye ale ni général Biram Diop olu kɔni taara ni bataki ye ka t'o di u ka fanga ɲɛmaaw ma min ye sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la Guinée Bissau ni waati in na u ka se k'u ta n'u bila fɔ yaasa jamanaden minnu bɛ yen n'olu minɛnen don kabini kalata kɔfɛ u bɛ se ka bila cogo min Gambie ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko bana cɛjugu dɔ kɔni bɔlen n'olu fɛ yen a bɛ ka baw sɛgɛn kosɛbɛ 100 sarada la olu kɔni ka baw kɔni 47 ɲɔgɔnna olu fatura ko in senfɛ ba 36 olu da yɔrɔnin kelen ka sa bana in sababuya la nka u ka minisiri min bɛ sɛnɛko kunna sa ale ko min ye ko in jatigɛ man bonya kosɛbɛ ko fɛɛrɛw tigɛlen don yaasa bana in a kana cari ka taa fan wɛrɛw fɛ Nizeriya wolomasiri tabaw y'a jira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na dugu dɔ bɛ yen n'o ye Hadinikayi fɛ ye kunungo kari Bamajɔlen jugawale kɛbaaw olu tun bɛ dugu jukɔrɔmugu don yɔrɔ dɔ la u sera ka olu kɔni bali min ye maa caman ye u y'olu fa Bamajɔlen jugawale kɛbaaw la n'o ye Boko Haram maaw ye ale ni État islamique maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen n'o ye Borno ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ Tchad gouvernement ale y'a jira sa k'a fɔ ko a ma jɛ ni Sudankaw ka ɲangini ye ɲangini min n'u y'o ta k'o ɲɛsin jɛnsɛrɛgɛnani tɔma ma jalatigɛ tɔma ma n'o ye cour pénale ye k'a jira sa k'a fɔ ko Tchad sen donnen don kɛlɛ la u fɛ yen min ye Tchad ɲɛmaaw ye ko k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa kuma min fɔlen don ko tiɲɛ tɛ olu sen t'a la wa olu yɛrɛ kɛlen don bi min ye Sudanka maa 1,1 million ni tilancɛ o bɛ olu fɛ yen u tɛ se ka kɛ cogoya si la olu kɛlen don k'olu lakana k'a sɔrɔ olu tun ye degun sɔrɔ Sudan yɛrɛ kɔnɔna na Afrique du Sud maa minnu tun ye mugu ci maa dɔw la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɛra Johannesburgkaw fɛ yen maa 9 ko o de fatura min ye maa 10 ye o ɲɔgɔnna o joginna waleya in kɛra jɛkulu marafatigiw fɛ sa minnu kɔni ma se ka lakodɔn a kɛra min ye bariso dɔ o kɔnɔna na maa 9 de fatura maa 10 o joginna Johannesburg kunungo kari don Australikaw fɛ yen maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ jufu ka lajɛ la maa 15 n'u bɔnɛna u ni na jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw fɛ wulikajɔ kɔni kɛra sa ka tasibila kɛ olu ye Australie ale faaba kɔnɔna na n'o ye Sydney ye Coupe d'Afrique ale daminɛna kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa san musumusunin o jukɔrɔla la min ye masakɛ denkɛ n'a ka golokansigi ye Moulay El Hassan
ale kɔni de tun bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la n'o ye a yɛrɛ fa ye Mohamed Sialali don n'o ye Coupe d'Afrique ta ko 35nan dayɛlɛli kɛnɛ kan sa maa wɛrɛ minnu tun bɛ yen masakɛ ale denkɛ kɛrɛfɛ sa o ye Komɔri jamanakuntigi ye Azali Asumani ka taa fara kafu ɲɛmaa kan n'o ye Joseph Mosef ye ale ni FIFA ɲɛmaaba Gianni Infantino olu bɛɛ lajɛlen nana sa Maroc yɛrɛ ka seko ni dɔnko a ka marabolocogo a ka mara kɛcogo a n'a ka kobaw kɛcogo o bɛɛ lajɛlen dara maaw ɲɛkɔrɔ ɲɛnajɛ fɛ ɲɛnajɛ min mɛnna sen na ni maa caman ye i sigi k'a lajɛ télévision na u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛnajɛ in wɛrɛ kɛra ɲɛnajɛ belebeleba ye dɔn ni tɛgɛrɛ min ye wuɲa ale ni farifoni seko ni dɔnko k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yanni balontan yɛrɛ a sendayɛ fɔlɔ o ka di masakɛ denkɛ fɛ vɛsi o de tun bɛ a yɛrɛ kan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a n'a masɔnnama olu caman tun bɛ yen o bɛlen kɔfɛ sa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛnɛ kan sa Maroko ale ni Komɔri tun bɛ ɲɔgɔn na sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔni bɔra fu ani fu la sɛgɛnnafiɲɛbɔ tɛmɛnen no kɔfɛ sa min ye Marokokaw ye olu sera ka na celu dasi min ye Mulaye Abdala ye ale yɛrɛ tɔgɔla ndolati kɛnɛ kan nana arabakaw fɛ yen n'o ye Maroc faaba ye Maroc waati min na sa ndolata tɔ tora miniti 15 2 ani fu min ye Marokaw ye sa u ka dege karamɔgɔ n'o ye Walid Regragui ye a kɔni ko sa k'u kun sigilen no ka nin waati in kɔnɔ sabula Maroc joueli a ka so a ma nɔgɔn kuma tɛ n'a ni tɔn belebelebaw bɛ ɲɔgɔn na wa farikolo ɲɛnajɛ daminɛ na fana ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ yaasa ka se ka se sɔrɔ tancogo la a ko a b'a ka denmisɛnninw fo u bɛ k'u labɛn sa yaasa ka se k'u ka bɔko filanan k'o labɛn kɛ u ni Mali kan k'o kɛ juma nata ye yan'o cɛ bi Mali bɛ don tulo la fala ye min ye samata sɛgɛw ye olu bɛ don tulo na bi u ni Zambi de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati a yira sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in kɔni ye n'o ye Mali ni Zambi ye fala ye an n'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ a cayara koyi siɲɛ 5 ani Zambi ye ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe d'Afrique min kɛra Tinisikaw fɛ yen san 1994 san avril kalo ale tile 6 san 1994 san Tinisikaw fɛ yen Zambi ye 4 ni fu kɛ an na fala ye demi-finale la koyi o kun ye an n'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ ye n'i ye Zambi Mali ye se sɔrɔ siɲɛ 1 Mali kan min ye filanin bin an y'o fila kɛ o ye k'a yira sa u ye se sɔrɔ siɲɛ 1 an yɛrɛ ye se sɔrɔ siɲɛ 1 an ye filanin bin fila kɛ min ye dasili fana o b'o cogoya kelen na fala ye bi 4 o kɔni sera ka don an kun Zambikaw fɛ k'a sɔrɔ a ma se ka foyi don kɔsa in na sa Coupe d'Afrique tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye san 1994 ta ye n'o ye 94 ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Abdoulaye Makoro la o kun ye Coupe d'Afrique san 2002 o labɛnw ye o hukumu kɔnɔna na sa Mali ye se sɔrɔ Zambi ka 1 ani fu o kɛra janvier kalo tile 10 san 2002 sa Kayikaw olu fɛ yen o kɔfɛ sa Aigle an n'u ni Sipolopolo ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni fala ye Coupe du Monde éliminatoire san 2006 min ye juin kalo tile 19 san 2004 min ye jɛkulu fila ye u dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1 nka segi la juin kalo tile 18 san 2005 min ye Zambi ye ale taamana an ka 2 ani 1 Zambi ni Mali e ko a ko ka nɔgɔ wa a yɛrɛ fana ka wasa min ye Mali ni Zambi ye an kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ septembre kalo tile 23 san 2022 o senfɛ sa min ye 1 ani fu an ye o se sɔrɔ ka kɛra stade 26 mars la bi ta in k'a bɛna nɔgɔya wa nka gɛlɛyali a n'a nɔgɔyali o bɛ bɔ anw yɛrɛ la sabula an ka dege karamɔgɔ kunun ko ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye a ko k'a ka joueur 3 bɛ yen k'olu tɛ se ka jouer dɛ a fɔlɔ o ye Yves Bissouma ye filanan o ye Amari Traoré sabanan o ye Siku Ɲagate k'u bɛɛ lajɛlen bananen no fala ye donc min bɛ se ka fɔ Coupe d'Afrique ko la o de ye nin ye Coupe d'Afrique fana a kɛnɛ ka ye fala ye FIFA ka ndolantanna minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye Marocaw ka Hakimi u ye jɔnjɔn da ale ma cɛden 11 min taara FIFA ka balontannaw bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ ale sen b'o la i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye san 2025 ye a diyara Hakimi na kosɛbɛ a ye jɔnjɔn caman ta diɲɛ fan 14 Coupe du Monde club u yer'o kɛnɛw kan min ye Ligue des Champions u y'o ta Super Coupe Europe kɔnɔna na u y'o fana ta san kɔni jara ale n'a ka tɔn na o la sa jɛkulu balontanna ɲɛnama minnu taara san kɔnɔ FIFA fɛ sa ale bɛ olu la nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw na k'an to Tumutu yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo min ye AES sommet ye ko Ala ka timiko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan
Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda